Balimao anyakuma très urgent. Balimao ko Mali de flé kata milliard biolon vla ani fla ko Mali de flé kato juruta tuguni FM na. FMI la. Malion inde kerabi mena kala bela jelen kalaje. Malion ko le FMI décaisse plus de 72 milliards de francs CFA en faveur du Mali. Ces financements d'urgence seraient destinés à renforcer la balance de paiement. Abesebene fla orola. Ma fo Mali ongena. On ne peut pas couler dongo do kanga yerema horonya bambulu. N'est-ce pas? Dans tous les toits. Ambe Europe bela on de ko non ante juruta mogoma an yereka yerema horonya bambulu. Bon on de flekata ambe kata warimuta. Bango mondial jo de tadu. Impérialiste de tadu. Bon, ibe ne fosa mais mo yereka mogodo kuma kan kala de. Combien d'années la de Maliens anga janga ni kuma na me folo parce que bango mondial ko ina nama debando kala dora mai aya to ngani yorobo ka yirala au nanga anga jefola ngana me folo parce que jamana ko ina mo wote blogo blinde au nanga janga na jefolo anga na me folo voilà combien d'années la di na yere na me sanno abena familial do kala voilà bango mondial ni FMI iyaba mo bango mondial anga juruta dabla bango mondial ni FMI iyaba la chisan die kono bango mondial ni a tigiroro FMI directeur bay français ou européen mo bango mondial anga juruta dabla bango mondial ni FMI iyaba la chisan die kono bango mondial ni a tigiroro FMI directeur bay français ou européen voilà abela jele kuma imesa bon ne transition de mabagabari de ne fomba de mangai tanto c'est-à-dire que niu ka war juruta juru intina foka diri mai kata ko juru de don ko ay prepe jamana révolutionnaire ba fenfena a cité ka warta ay jamana do foko c'est un pays révolutionnaire révolution yere de do katigi be révol ay Corée du Nord ne kataka war juruta bank mondial la c'est un pays révolutionnaire ay Iran kataka be taka war juruta bank mondial la negen mai absaka ka be mais negen mai libiga yere ma horo yangini dala kuma te quoi aw de fleka ta war tubabu ga war juruta amana kuma dongo do aw de bora ko Malien ga muga sara Malien yi muga sara ay waram ne ko du c'est-à-dire ko imone te se ka ban quoi ay Malien ga muga ne ko bedun ko ban pew o ma botuguni abala tuguni katara war juruta ube ka jurumi ta billahi taala nunu yo jurumi ta politicien mata on ye politicien kelende la tant qu'il be ka mo ni finga war juruta billahi taala nena ala na karache ite batiki ga fega ko abesebene fla orola de abesebene fla orola nega me mu ngani ya fo bela jelingena ni warta koy ni war koy aflene ali e fere kumanaka ali e ibushi kumanaka il faut que le pays en fasse un bon usage. Voilà. Ça dit beba donc quoi. Beba donc quoi tra war juruta FMI ni bank mondial bulu. Oye ki kungolo do boche chilene la. Ça dit Mali ka juru kerate bank. Mali yo ya be abe saraga de la dala garib aw ko kanga sanu be ka bo aw be ka chifu bo fodo Malien be kiski kala jedro waru be ka soro asimi go tare ko Malien be ke milliardaire au vidéo be c'est-à-dire net c'est comme famille quoi aw be ka foko tout va bien anga sanu 40 ye anye code mini anyolu be changer anye ni changer yan fait ambe kan woro soro yan fait courant tege te ban et jiko gele abe kana aw be ka continuer toujours ka ta waru juruta toujours aw Malien bla kuga appel ou kuga muga uniforme sara o be sarala o bera aw te ka satisfaire o bera be ka ta juruta Malien de ko sonné afo yana munu fle ku be ka Mali mara nin korana che nte ka Mali libérer yo de fois bela ou tisew c'est révolutionnaire te dai quoi parce que ou faire la Malien mamuna ou ba ki na foni nunu munu sigile fle nunu ye ni sorase munu sigile fle ankuna nous sommes impérialistes quand les politiciens. C'est des plus grands menteurs du monde. Aw fle kata to abuga warde juruta. Avec clen kolundeni. Horonya la quoi. Aw ko ka be fe ka ke kanga siganga korolima. Mba fokani ni kuma nyina sambe nga video ma fala. Aw de be kuma anga siganga korole ma.
Ah non, Sulaiman nana kananga korolen boshana, chrétien anga korolen boshana, anga siga. Moka, Emma Sékou Touré mangame, que je préfère la liberté dans la pauvreté que la recherche dans l'opulence. À mon foi. Kalebe sayaf sani maloui. Ago kabe fait que am moke munungede. Wallahi, olube sayaf sa ko kataka ay mogo munu geng. Ku genga forlanta ku singorlo be froka tla kataka geribu palanta. Kata geribu palanta katla katan jo oluga dala kai ko dala garib. Horonya bemi. Molwo keta ya fo koni ko aramade. Ka folo mogo te galon tege, folo mogo te laidu kanche aya betien. Fen be nanga daludo anga tabiadu. Musoko o ya ujogo yi. Malien be ba do a ujogo yi musoko yi. Malien ba do fana au nana obe shwani de kala. Malien ba do fana au te laidu time. Au ko kanga siganga korolema. Ni be fe ka siganga korolema adamine fen folo mi o ye laidu time de. Ibe mun boyda kaki kono. Me ekane sigidron anga siganga korolema kataka finimba don kataka sunjata ka finu ni fon do fugulamba do kungolo chamatela ke ekara folo mogo ye ka soro ebe ka tubabu ga barake ebe boy be ta faransi nani soufe et tlegan fe ni shukura ebe geribu palanta ka ti jo faransi ga dala ko dala garib abe ka ta wari munu tade abe ka munu neni de ko lebe ka nani terrorisme nga dugula de aw fle ka ta ol de ka wari mine aw fle ko wari de mine aw te malo aw te miri aw bi sa révolution fo wa Modibo Keita yake ya. Aye révolutionnaire ban munu to awu to ko fa naka soro kumbeta bulla to babufi. Modibo Keita yake ya. Ese Modibo Keita kumeni ko nge ya. Kuma be abeta waru juruta. Bo Sékou Touré tantôt donc parce que au ka fanga la ban wakati na oni to babu kundo na ngona chukundo la bon. Taro comment ça s'est terminé. Mais Sékou Touré il n'a pas vendu la Guinée. Ni ya moko ka waru juruta bilat iba sara chukudo kenna ibe kodo kentwai. To babu te foi ke fula. Est vrai et ay jamana do yira ko révolutionnaire jamana do kabe ka buri kata tubabu ga dugula kata e mo FMI e tubabu de tai fara funta te kuyi FMI e tubabu ga fendi tubabu de tadu e ma famba ere mangame ko FMI fama ni da folambi nenteke ateka boka be mo ko blogu blo ko be fle sauf la buli kene fleni a go ko ga ere ma horonya korodi e abe ka fadu nga tori dumbi abe ka kogo ka be contraire yanga dambima abe dambe ko kuma fo John Dingena aw bisa ka dambe ko kuma fo ma jume ningena oya ma min te tie kala made la to ni fato munu betu ko sino be ba do aw te dambe defend la do ye aw ya ngan dambe tie ayan bon dambe la aw te horon jenyogunyi abe kuma u dare la mumbe bodo ani mumbe te utikilingi donc ode kundo malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warti no ala be senweb application télécharge na télécharge abene ka corpo modo urgent diro be na ya tay u ko fa ba banque information be do so mo ko me malla Sénégal Côte Cameroun abulu ga orange nguru tanu to ko be 40 ka na warti wa ba so ron so na se place ode kundo ka be ciao